Foli badi awma awmuno yawa kilu ke groupe renouveau ka kunafoni charasiraw ye walasa aw ka kunafoni sanuma soro jamana konna la abe talike renouveau konna la abe talike renouveau télévision ka awmuno ban la je diekulu kara kono ambe aw fo ka walmado awmuno be asoro radio renouveau sanfé 98.1 o e Bamako na lamini ambe aw fo anga bololo sanfé RT Mali ani page Facebook renouveau FM TV awmuno banta nu kelgel na bela jele ka ambe aw fo ka walmado dogokun ni lele ale be sigi kunafondilaw dama be ɲɔgɔn sɔrɔ kumaso kɔnɔ ka se ka kuma jamana kunkanko kan an y'a tɔgɔ da ko 7/7 ale be dogokun kɔnɔ ka bɛdala salo kɛ jamana kɔnɔ kunkanko ba minnu bɔra ka se ka kunafondilaw wele u kana ɲɛfɔli kɛ k'u hakilina di o tɛ k'a fɔ ko olu ta de ye tiɲɛ wagati bɛɛ nka hakilina di de don walasa jamana ka jɔ ayiwa nin dɔgɔkun in kɔnɔ an bɛna an da don babu minnu na olu bɛ tali kɛ hali n'o y'a sɔrɔ sigi kun kelen don ka nin ma kɔnɔ kabi dɔgɔkun jan tɛmɛnen ka sababu kɛ CEDEAO fɔ k'a fɔ ko ɲangini bere k'a bɛna ci Mali kun nka maa minnu ni olu ɲaginen don o tun ma dɔn ɲangini a dɔnna k'a fɔ ko maa 149 ɲɔgɔn na ko ɲangini bere bɛna ci olu de kun nka o maaw cɛla fanga cɛ furancɛ fanga ɲɛmaa t'a la ministre min ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲaɲanabɔ la o fɛnɛ tɛ a la an bɛna an nɛn don o kumaw ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra yen nɔ min ye ministre kɔrɔ Useni Amion Gindo kabi dɔgɔkun jan tɛmɛnen ale ye kulekan bɔ ko maa dɔw tun bɛ fɛ ka dankari ale la ko k'a ta yɔyi ka taa n'a ye yɔrɔ la yɔrɔ min man di a ye ayiwa o kuma tingitangara k'a tingitanga k'a fɔ arajosobaw sanfɛ ayiwa ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ kiriko ma ale fana y'a fɔ ko ka ɲinini kɛ a ko kunkanko kan mun de kɛra mun ma kɛ sigasiga bɛ yɔrɔ jumɛn an bɛna an nɛn don olu ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra yen nɔ min ye jalajɛba min ni a kan ka labɛn halisa maaw ma kan kelen fɔ jalajɛ ko la a jalajɛ in yɛrɛ kelen don sababu ye fo malidenw tilatilalen don fila ye minnu bɛ fɛ ka taa jalajɛ la ani minnu tɛ fɛ ka taa jalajɛ la an bɛna an nɛn don o ni ɲɔgɔn cɛ munna maa kan ka taa jalajɛ in na munna maa man ka taa jalajɛ in na kunnafonidilaw bɛ n'u nɛn don ni kuma ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka ninnu kumaw batiri sɔgɔmada in na an garijɛgɛ donna maa 4 ɲɔgɔnna la maa 4 minnu ni o bɛ tali kɛ Janginɛ Jara ka bɔ Peace FM na Janginɛ nin ye i siɲɛ fɔlɔ ye an ka baro kɛnɛ kan an b'i fo Isa k'i fo a diyara n ye ka renouveau baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo a diyara u bɛɛ ye k'an barokɛ ɲɔgɔn fo a diyara u bɛɛ ani minnu bɛ k'an filɛ ani minnu bɛ k'an lamɛn an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma a diyara u bɛɛ ye an bɛ Ala deli Ala ka nin k'a fɔlɔ Ala ka nin k'a laban amina yarabi o y'an yɛrɛ ka laɲini ye an bɛ Peace FM maaw bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an kɔrɔkɛ Umar Cɛfin Mariko OTM ani ne terikɛ Burama Jalo Mas an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an garijɛgɛ donna Yusuf Mangara fana na ale ye ouverture ɲɛmaaba ye ouverture média Yusuf i ni ce ka na an ka kɛnɛ kan. Ok merci Isa an ka foli b'i ye a diyara n ye an ka foli bɛ i ka lamɛnnikɛ jama bɛɛ lajɛlen a diyara u ye. Je salue également un co-débatteur minnu na foli b'u fɛnɛ effectivement nin ye ne siɲɛ fɔlɔ ye plateau in kan donc i ye n wele a diyara n ye. a diyara n yɛrɛ ye kosɛbɛ i ka na an ka plateau kan Basaro tɛ dunan ye kɛnɛ in kan Basaro Aidara bɛ baara kɛ an b'a fila Basaro i ni ɲankuma. Isa i ni sɔgɔma n b'i fo n bɛ n barokɛ ɲɔgɔn fo k'an ka technicien fo ka renouveau ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ in tɛ sigi ni filɛbaga t'an na ni lamɛnbaga t'an na Isa an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen d'u ma u ka cɛsiri la sibiri soli ka wuli a ma nɔgɔn kuma dɔw la ka wuli k'an lamɛn a bɛ kanu ko fɔ k'a jira ko an bɛ min fɔ hakilina di don a dabɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana jɔliko kuma don hali bi an bɛ dugawu kɛ Ala ka tulo kunnandi k'o kɛ an lamɛnbaga ye walasa ka sababu ɲuman kɛ jamana ye. Amina yarabi. Sori Ibrahim Diallo sori e tun bɛ embouteillage ni fɛnw cɛla de i na n'i sigi sisan nin fana b'o fɔ lamɛnbagaw ye i ni sɔgɔma. an bɛ bɛɛ lajɛlen fo a diyara u ye an tiɲɔgɔn minnu bɛ kɛnɛ kan k'u fo u ka courage la minnu bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan minnu bɛ k'an lamɛn k'u bɛɛ lajɛlen fo a diyara u ye hali bi an bɛna an da don baro minnu na Ala ka don tulo kunnandi la amina yarabi jamana marabagaw Ala ka a ta fanga d'u ma an ka lakana tigilamɔgɔ minnu fatura Ala ka hinɛ u la amina yarabi Ala k'u fara silamɛsu kan amina yarabi minnu banalen don Ala ka bana segin kɔ amina Ala k'an bɛ sababu amina yarabi Bintu Napo ale bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ la arajo fan fɛ Ousmane Togo ale bɛ réalisation na régie d'antenne o bɛ Dramane Kone Dak Junior bolo an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ayiwa n'an nana an bɛ sigi an bɛ kuma jamana kunkanko de kan an y'a fɔ ka fɔ dɔgɔkun in kɔnɔ kunnafoni bɔra ka bin hali n'o y'a sɔrɔ a kunnafoni tun bɛ maaw bolo ka ban k'a yira k'a fɔ ko CEDEAO mɔgɔw k'olu ko k'u bɛ ɲangini bere bin an ka jamana kan nka ɲangini bere kɛrɛfɛ tɔ kun ye min ye k'a dɔn jɔn ni jɔnw ɲanginen don Janginɛ a dɔnna mɔgɔ minnu ɲangira a balila e la a ka kɛ nin cogoya la tantɔ wa ani i ye ɲangini yɛrɛ ye cogo di. Bon ɲangini ne bolo Isa
dan sagora et puis ɲangini mun filɛ nin ne bolo a dan tɛmɛna dɔwɛrɛ tɛ n'i y'a jateminɛ an bɛ gɛlɛya de kɔnɔ gɛlɛya mun bɛ Mali da la bi depuis 2012 kana se fo bi ma o gɛlɛya ni fɛn ma bɔ a la fɛn ma fara fɛn ma bɔ a la mais mɔgɔ min bɛ k'a fɔ ko yɛrɛ kan k'i dɛmɛ n'o yɛrɛ bɛ k'e ɲangi k'i tɔ bila gɛrɛntɛ kɔnɔ an b'a jateminɛ CEDEAO ka nin fɛn filɛ nin ce n'est pas de bonne foi n y'a jateminɛ k'a lajɛ Mali bɛ situation min kɔnɔ bi olu yɛrɛ y'a yira n na k'a fɔ k'u ka mandat urgence ɲini k'a d'an ma pour que gɛlɛya min b'an kan o ka bɔ an da la. U y'o fɔ sɛbɛnfura kɔnɔ. Bon an dun b'o o mandat urgence sɔrɔ cogo min na tagama min ani kumaɲɔgɔn min n'an b'o kɛ an n'an jɛɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ sɔrɔ sira fɛ mais n'i y'o sira datugu an ɲɛ hali n'a sɔrɔ a sira bɛɛ ma datugu parce que n'i y'a ta k'a lajɛ fanga ɲɛma Asimi yɔrɔ o yɛrɛ ka boli mɔgɔ tɛ se ka kuma o la parce que kabini o sigira ni wagati dɔ bɔra la mɔgɔ m'o ye kɛnɛma mais mun ye affaire étrangère Ablaye Diop ne bolo u y'o de tɔ ye pour que u ka se ka kumaɲɔgɔnya kɛ halisa ne bolo u ye ji dɔɔni k'a la mais ne bolo sanction min kelen filɛ nin ye a dan tɛmɛna mais n'an ye sariya sɔsɔ de kɛ n'i bɛ jɛkulu la n'i ye jɛkulu sariyaw sɔsɔ CEDEAO yɛrɛ sariya sɔsɔ et puis c'est deux poids et deux mesures ne bolo a fɔra Guinéenw ye k'u ka Alpha Condé bila Alpha Condé ma bila a fɔr'u ye k'u ka calendrier bɔ u ka élection kɛ dan si ma o si ma kɛ mais an ma Guinée sanctionné ye an ma mɔgɔ sanctionné ye kodaɲɔgɔnma ye kolanɔgɔ yɛrɛ ayi kolanɔgɔ tɛ mais an bɛɛ bɛ tɔn de kɔnɔ an bɛɛ t'a kɔnɔ Guinée b'a kɔnɔ Mali b'a kɔnɔ mais mun na an bɛ sanctionné ka Guinée to c'est deux poids et deux mesures ne bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn CEDEAO bɛ yɔrɔ min na bi CEDEAO bɛ a ka crédibilité u b'o k'o de ɲini k'o de kɛ donc e ye sanction in faamu k'a ko ye ne ye sanction faamu k'a ko ye et puis filanan ye min ye an bɛ an ka jamana de ɲini donc an kɛ man di ka ɲɔgɔn ye an ka autorités qu'ils sachent très bien mun ka ɲi Mali ma k'o de ta ayiwa Yusuf e ye sanction ninnu ye cogo di ok Issa effectivement i n'a fɔ Janginɛ bɔra ka mun fɔ bon ne da bɛna se aspect wɛrɛ ma o ye a sariya ma yɔrɔ ye document minnu ni an y'a sɔrɔ an ka recherche ɲinini kɔfɛ u b'a yira k'a fɔ ko CEDEAO bɛ a yɛrɛ sɔsɔ parce que texte dɔw de bɛ yen nɔ CEDEAO yɛrɛ bɛ lamara ni texte minnu ye o ye a sɛbɛn minnu bɛ yen nɔ minnu bɛ tali kɛ CEDEAO tagabolo kan bon u ka protocole dɔ bɛ yen u b'a fɔ o ma ko protocole sur la bonne gouvernance protocole sur la démocratie bon o kɔnɔna la a yiralen don k'a fɔ ko ni jamana o jamana ni i ye bɛɛjɛ fanga n'u b'a fɔ o ma ko démocratie ni rupture donn'o kɔnɔ c'est à dire que ko o jɔ a kɛra cogoya o cogoya la ko sanction ɲangini nasɔrɔ dɔw de bɛ olu bɛ ta i kama u yɛrɛ de y'a fɔ u ka texte kɔnɔna la ka peripérila tigɛ donc ko o ɲangini ninnu ko o bɛ kɛ graduellement au fur et à mesure u bɛ dɔɔnin d'i ma n'i ma segin kɔ u bɛ tila ka dɔ fara kan bon Mali ɲanginen don a bɛ wagati bɔ parce que an suspendé don ka bɔ CEDEAO instance la an tɛ ye sigi u la donc u kɛlen don ka ɲangini caman bi an kan mais ne ka ɲɛɲini kɔnɔna la tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ se ka kɛ sɛbɛn wɛrɛ bɛ yen ne ma mun sɔrɔ ou bien n tɛ mun kalama mais ne m'a ye k'a fɔ ko c'est normal k'a fɔ ko i bɛ voyage interdit CEDEAO jamana dɔw personnalité la a delila ka kɛ dɛ u b'a kɛ mais ne kɔni ne m'a ye a t'u ka sɛbɛn kɔnɔ ne m'a ye sɛbɛn ninnu kɔnɔ ne m'a ye donc o kɔrɔ ye e sɔnna Janginɛ ta ma k'a fɔ ko u ye dan sago dɔɔni non ne t'a fɔ u ye dan sago ne ko k'u ye sariya yɛrɛ de sɔsɔ u y'u yɛrɛ sɔsɔ parce que u ka texte bɛ yen nɔ maintenant n bɛ misali ta sanction ninnu na u ko ko ni démocratie ni rupture donna la ou bien ni violation massive des droits de l'homme kɛra o kɔrɔ k'a fɔ ko hadamaden a ka hakɛ mun exactement donc ko ni chef d'état ni o ye jamana ɲɛmɔgɔ ye n'u ye ɲɔgɔn réuni conférence la u bɛ se ka sanction damadɔni ta o sanction min ye mun ye o ye ni jamana mun ɲangira n'i ko k'i bɛ ka candidature bila ka taa organisation internationale mun na CEDEAO mɔgɔw u b'u ban k'i soutenu u t'i jukɔrɔma don don o kɔfɛ a fɔra fɛnɛ ko ni réunion minnu kan ka kɛ CEDEAO mɔgɔw fɛ a tɛ kɛ e ka jamana kɔnɔna la donc sanction laban o tɛ dɔwɛrɛ ye i n'a fɔ mun talen don Mali kama ka ban i bɛ suspend ka bɔ u ka instance donc o y'a giriɲalenbaw ye exactement bon donc mun ye kana k'a fɔ k'i bɛ Mali autorité mɔgɔw interdit u ka voyager bon ne kɔni bolo u ye dan sago comme l'a dit Janginɛ n'u b'u baser u ka texte kan parce que u ko u bɛ anw ɲangi ko parce que ko anw ye démocratie de sɔsɔ parce que an ye rupture de démocratie la a kasira an bolo donc n'i y'i baser o kan moi je pense que en tant que légaliste i b'i baser i ka sɛbɛnw de kan ka essayer ka ɲangini kɛ ni o ye mais n'i bɔra cadre kɔnɔ dɔrɔn c'est que i yɛrɛ ye sariya sɔsɔ Basaro Issa ma bali na min kɛra ka da kan maliyɛn bɛɛ kun sigilen don ni a ye parce que avant que le 7 sommet cɛ CEDEAO kun ye kunkan bɔ
ka yira maliyɛnw na ko kalata dati min ni o fɔra ni baara ma kɛ ka taa o siraw fɛ k'u ka lasigi nataw la k'u bɛ sɔn ka maa minnu ni olu bɛ ka ngalama don gɛlɛya don élection kalata vandeli cogoyaw la k'u bɛ se ka sanction ta k'u ka se u bɛɛ ma le 7 sommet extraordinaire kɛra je crois que a kɔ ne ni mɔgɔ dɔw yɛrɛ kumana par rapport à la liste n y'a fɔ u caman ye n k'a ka gɛlɛn k'a fɔ ko président bɛ sanctionner ok a ka gɛlɛn k'a fɔ ko président bɛ se ka sanctionner parce que i ka taa i ka na quel qu'en soit alpha on ne peut pas c'est à dire mɔgɔ t'i tɛgɛ bɔ jɛkulu bolo ka rupture totale kɛ quoi ça ce n'est pas du tout possible mais sauf que depuis transition deuxième phase in daminɛna fo bi la CEDEAO constate avec regret k'a fɔ ko foyi de tɛ ka kɛ min ni o bɛna ni élection organisée procédure ka CEDEAO kelen ka kuma est-ce que o tɛ tiɲɛ ye dɔɔni non ne yɛrɛ y'a fɔ plateau in kan depuis gouvernement sigili ni premier ministre d'État ka programme d'action gouvernementale kɛ j'ai dit dans les faits foyi kun tɛ ka kɛ fɔlɔ min b'a jira ko élection bɛ se ka kɛ au mois de février nata in na le 27 février donc o baaraw la on est en train d'aller mais on c'est-à-dire sira tɛ ka yira or CEDEAO dun y'a yira ko ni o baaraw ma waleya k'ale bɛ sanction ta donc aux sanctions tali min kɛra il a même annoncé que sanctions individuelles dans un premier temps et comment on appelle Mangara a dit tout à l'heure que sanctions graduelles tout à l'heure dans les principes sanctions graduelles donc graduelles du moins ça y a bien au fur et à mesure en y a eu en 2012 pratiquement Ali ni coup d'état na beaucoup de qu'on fera dans un premier temps mais pour le moment ils ont dit sauf le riz c'est les éléments de première nécessité qu'on a bora au là que le reste qu'on va se gagner au bail sanction procédure donc bi en 2012 on n'est pas en train d'aller sur ce chemin d'abord automatiquement on a été sanctionné de tous les instants de la CEDEAO même sur le plan judiciaire c'est à dire qu'il est là parce que nous avons mis là vous voyez qu'à avoir bien essayé que CEDEAO cour saisie par rapport à la situation la cour a répondu que bi Mali suspend le cabo CEDEAO est sans son bela donc date c'est donc on va CEDEAO saisie CEDEAO c'est juridiction qu'on saisit Malika Koka parce qu'en suspend le cabo CEDEAO ka activité bela phobie oui ou les jabi dit kana boubé ka avocat au coffre anya ye ou ya fo fene koni ni make ni ou manyelier en coup mi métallique karata nataola couvert c'est la sanction individuelle ou moi je suis d'accord qu'à Foko lycée a été trop exhaustif, c'est-à-dire je ne pensais pas que CNT ensemble BMC Gata irait sur Akono, Gata c'est le gouvernement ensemble Bemba. Mais sauf que à l'air tout que la CEDEAO irait fait. Donc pour moi, surprise. Sorry Ibrahim Diallo. Bon, Kaba, comment il Grandoni, mais en bas faux. CEDEAO Minkera Anna sanction Minkera Ankama. Ama Banela. Ama Banela parce que depuis coup d'état qu'il y a Ibrahim Bougar qui était là. 18 octobre, je crois bien, 2020. CEDEAO a eu la fin que Anka Mounou coup d'état que la fin que roula. Ni Madala ni ou la bin. Ni mima tabala Anka Jamana Mabroufe. Madala, ou nous ni bi. Excepté qu'a faut Anga Klafil la baie. Février kalo tile mugano wolonvla samba flan wanfla mais mu wara be an CEDEAO teni ote anya ye la yini chama de kera kaba bien avant cette date là la yini chama de kera abde exécuter anga jamana marbo fait comparativement à la Guinée anya ye Guinée fin min fora Guinée ma taxité ay anga bo kono ta fait on comparer ni da fando jatemine ibaye ka fo antakira bingande quoi CEDEAO mɔgɔ bɛ bien ka mun na kaba u bina an ka kun jumɛn na mɔgɔ minnu sanctionné la mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 49 olu de sanctionné la n'i ye o sanction yɛrɛ jateminɛ a procédure a kɛra cogo min a jateminɛ ni CEDEAO yɛrɛ ka texte ta ɲangini jumɛn bɛ se ka bi jamana kan n'i ye nin ɲangini togo in jateminɛ i b'a ye k'a fɔ nin yɛrɛ si t'a kɔnɔ ni procédure minnu taara ka ɲɛsin an ka jamana marabaaw ma nin si t'a kɔnɔ mais an ka fɛn kelen faamuya maa fila bɔlen b'a la faut que maliyɛnw ka faamu d'abord CEDEAO yɛrɛ ouverture dɔ kɛra an ye dialogue ka continuer dialogue ka kumaɲɔgɔnya ka to ten an ka yɔrɔ faamu Assimi mɔgɔ min tɛ bɔ a ka Bamakɔ n'a yɛrɛ man ca
Est-ce qu'il veut Kati il gère toutes les affaires à Kati là-bas. C'est-à-dire que en cas famille parce que la CEDEAO aussi a ses politiques de division pour régner. En cas famille qu'a fait février nous et ni kedron bon en cas famille ni te ko voyer quoi. Donc Ablaye Diop mimbe nous obé en cas jamana ni jamana wore ko nyaw nyinabo ale ka toli o fene porte belebele de sabula ni sanction kera chogo à la ban sigi ka fodi il faudrait que moka so ambulokoro mimbe sigi ka foy ni mimbe tama srake ani sida o fene che mais en toute sincérité ni kera danteme wali ko dali aywa basalo ambado ka fo fin do yi sanction ga application mo ko tanga be ki yere ni ngo la bi ni sanction nu ni e anga frontière ou la ni ko mo ko te bo est-ce que Francina ya nom ko se kam ko balika bobo gel des avoirs fenani do yere go ko al warto lu ga Orange Money d'accord application application et tout ça me fait la précision que lundi follow c'est-à-dire qu'il faut que Siraou est 27 février dati imposé en cas Galokmado ayre de ota concertation c'est fait concertation te Moutarouane premier ministre allait des calendrier électoral bon au calendrier électoral processus aux élections présidentielles premier tour de organisé le 27 février. Oui. Moutarouane de à calendrier du. Mais on a 18 mois de foranyo. Allez y conformer 18 mois de mois. 18 mois inte banga be février mo. A Friday. A Moutarouane. Moutarouane calendrier électoral bon. A Friday. E kuma foro la. Asa nyinyi ngai kuma foro la be produit. Il va essayer à faire famille dans le Kafoko voici communication mi tebana sero te mi ma yira ka foro e bi se ka yira wo. Ni fin wajibira anka be foranye de façon. Ne be bon min kono ni minni ni mi me. D'accord. En fait c'est ce qui est très important. Moutarouane le calendrier électoral du Malien Bema ka yira élection comment on appelle ministre comment on appelle Mersigi au week-end date la concession week-end date là référendaire week-end date là législatif week-end date là présidentiel premier tour week-end Moutarouane a dit donc Moshima imposé encore et facteur folle mais sauf que à Kungangata Kunchekabe les 18 mois de la transition date mindira maintenant ningal be yorom ni ningal minke sanction na appliquer chukodi en fait faut m'en falloir parce que c'est pratiquement la même chose comme avec certaines personnalités de ce pays. Il boira calme wakati dola anga jamana ma bado be ma bakoro do yasi ku be voyager il y a là aéroport là tout c'est ka voyager parce que siga keleme ou ka barake mais au do voyager non voyager là tu comme na isasna do lo fait maye manye minu mala na do lo fait maintenant si il faut comprendre c'est qu'il va sur ni lisi minu fleni avait dit compagnie aérienne ou bema pour les informer que a autorisé l'inté kanini mo nunta avion kono na ta avion kono il y a deux choses soit avion te atterri nega jamana kono soit à nega jamana survolé parce que ni personne nous on suppose que nous be voyager ou nous do gabo ils n'ont pratiquement rien à craindre ça y ba mi romena bi fuite ou kunka mi matoko busira ina fiye mo doka takali fo tuamina mais nous be voyager ils voyagent officiellement donc nous be voyager officiellement dans 90% des cas sur le voyager sans faire pangourou ne fait donc au pangourou ne va sur les autorités aéroportières c'est-à-dire les compagnies aériennes information me dit au Loma pour les dire ni mo Issa Kaba est sanctionné de voyage qui attend donc Issa Kaba manka et manga so Issa Kaba ta maintenant ni vol non fait comment on appelle vol privé de affrété ni vol privé bena on dit personnalité m'a qu'on va communiquer il y a qui balao sanjena quand l'ancien premier ministre ivoirien en gangata Côte d'Ivoire autorité aéroportière mo ni jigna mimine ou fera directement donc à un vol détourné sur un vol détourné kata Ghana donc c'est pratiquement la même procédure on nous dit non ça worko et les banques sont informées sauf que l'applicabilité ici avec Galéa parce que Mali mécanisme là on te baraque kuma chama ni chèque ni carte bancaire qu'on peut bloquer au fait un war club c'est un espèce du mania mais baraque nous war mugudi c'est des sanctions qui peuvent marcher dans les pays où moka bangi jore war marayoro de mais mo te baraque ni war muguye kachaya
warmu haga do be na soro ali kuisa ifsigi resoro fanga kiribruna parce que ni warmu manga yemogu on no ame yal ni warmu de ni milo re tikun ka yala isa on di wari re exactement sanction no application al ne wa soro bataro ya fo a panguru sira de gele anote ka bo ano kata la Guinée ka bo kata Burkina ne madara ndo be songa gele ade bon ana ban sigale munu na appliquer fo lake ma yawde aw me amuri la jaw parce que ni ya taka la je amana fo bangu ye ku ka na wardi sorima bangi mana wardi sorima o tigi fene mais de la inigala mais isa angan si angale mum si ka appliquer parce que ka gelo fen chama bi biya buga fo ko akembal la ali do ba kene ka mandu yo usire tala mais point kuma ka gele parce que ni ya si do ere wole bla in européenne ma ko ko lu deme ko ka appliquer parce que ay france boule mo o ko fe ka fo sanction mun tal no si do fe in européenne ga u deme a barala pour que an autorité o kana siga voyager mais ni ma siga famu isa mais anti voyager muna n'a ma voyagé en kumube sharia c'est des ka sharia mais isa c'est ka sharia doté protocole de bonne gouvernance ya est-ce que mo mu ni milliard su anga jamana kona est-ce cielo de la interdiction de voyager faut ko ka adolu kan ko parce que oui nous anga jamana la ou kana voyager ni ma dil ko yo mais maintenant e be fanga mo de mais a tourner no iti fe aka boka a jogere ka e be ka to tinti ga jiki mais ay jangne fene ka fe aglita o droga ko te dawo ka to na be kan to tindiga jigini sa mais sa atega laje am yorom nabi est ce que jamana re bambulu jamana tambulu soro re nyima tambulu mais ngo cede o foro de misma blakada an fe no yana nga te minisma siro ka misma mais mi o muneke mais si ajate ne isa am ga yini ngame boyen sécurité re kono sida o re desere no ka ande mola mais ni ma dilga jamana giye kono go sida o kumo yana boy sa en vrai dire ne connais mieux de Macky Sall gonde la rawuli kata et Gambie ka ka sura sura mais en tant que sidaw yu ko ni ademe mais Macky Sall ya barabege mais sidaw sega mugo kumunya na mo que nos autorités s'assignent ou ga tien fo jamana ko de mu mi sega ke anga to sirafe mais ni sanction ni ete jamana ni ba e folo ni aman sigale mugo mu na appliquer mais ne ete mugo la ka fo jamana do be ka fo kipse ka fo kibna ni gerente ta ko go si anguna parce que aujourd'hui ne voilà sidaw aussi a des problèmes au problème te dore al ni Burkina nta ko laje mugo be ka wuli to amina à main sidoma donc ils ont intérêt qu'à laje kan kuin ka balbla à terre il faut to da sera matuamna able job maintenir no tuumna ka ublay dorete ka ute fenga a teme adanga suna teme no adanga ba magara est-ce que ni te contribuer CDAO be kan poster mun est-ce que te contribuer ka CDAO to mangoya anga jamana ko no krengrene ala Mali. Ok, non seulement Nebolo Issa avec CEDEAO Mangoya, et puis je reviens un peu en arrière. Bon, je pense que Bassoroga intervention là, Aïda Douala, à quoi sanction mais graduellement, effectivement, il n'a pas fait tout ou les sanctions t'as donné, ou les daïlés. Donc nous, où il y a fait un bon, il n'y sera fait, ni mata ou sera fait, d'obsèque à Faraka. Nga, je répète, même à CEDEAO texte, qu'à Foucault, normalement, à quand interdit dirigeant on a coûté voyager ou bien soro mungu no va avoir des cas belges les mailles peut-être qu'il n'a pas les boulot il peut le mettre à ma disposition donc déjà oye kaire soso bon na base texte ga alsa parce que le boulot il faut pas voir Afrique jamana problème baro ben andala dans nos pays africains on te doré ambe charia qui sont votés ambou bla en application mais malheureusement aux mises en application c'est des problèmes que ce soit au niveau des États ou bien au niveau même des organisations ambo qu'elle a qu'on a là jangné da serama CEDEAO protocole qu'on a là sur la bonne gouvernance et la démocratie ou à chapitre 1 on veut faut ko kalafina be que CEDEAO jamana qu'on a là ka kana ke kalafili mu ni mo fe participer à la ou beka a accepter a protagoniste beka ko karata jeleno ko karata o karata qu'on a be que ka kana ke karata jelene des élections libres honnêtes et transparentes. Namboro fait qu'on a là ouga section 4 de Nova pour lutte contre la pauvreté et la promotion du dialogue social. Autre d'oreille qu'a faut qu'à comment dirais-je pauvreté qu'elle est. Kapantana qu'elle est en jamana qu'on a là. Au qu'on a là ouba ira qu'a faut que jamana o jamana ni be CEDEAO qu'on a là. Non seulement dunga fa ikanga sabati ika jamana dunye en même temps fanga marako jugu ni broke au CEDEAO charia au tebe nyoma. Mais est-ce que nous CEDEAO que moi j'appelle le regroupement des chefs d'État. Non, je vous en prie, parce que généralement, ne be toka fanga tira mogoni ou yanga dirigeant ni ou be ko chamanke moi
contre lesquels je m'oppose. Oui. Parce que ne bolo be fɛn dɔ kɛ mun man ɲi. O fana kan ka jalaki dɛ. Mais est-ce que CEDEAO de la ka jamanadenw ka aspiration ta en compte? Jamanadenw fɛla ye mun ye? O ma deli ka o ko ɲɛnabɔ. Sinon combien de fois c'est parce que CEDEAO ka sanction kɔnɔ o ko ko violation massive des droits de l'homme. Afrique yan nɔ surtout CEDEAO jamana ninnu kɔnɔ les 15 pays là. Combien de fois droits de l'homme bɛ bafoué ni jamana ninnu kɔnɔna la? Ni mɔgɔw wulila ka taa kala fili k'a fɔ bon ne ye Youssouf ne bɛ fɛ ka voter e Issa de ye. Bon u bɛ tila k'o ta k'o ɲagami u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ kɛ CEDEAO jamana kɔnɔ an kana taa yɔrɔ jan an ka ta Mali la an n'an ye élection législative ta k'a lajɛ an ka député sigi 2020 mais CEDEAO ye kangari da o la ko ka ko in ɲɛnabɔ dɛ. A ye sanction ta. Ah donc voilà donc ça veut dire que o ye 2 poids 2 mesures de. Donc nous c'est-à-dire nous bɛ sanction ta dɔrɔn o y'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ chef d'état olu ka intérêt menacé u t'o kɛ dɔwɛrɛ kama o parce que u b'a dɔn k'a fɔ u bɛ baara minnu na ani jamanadenw fɛla tɛ kelen ye. Donc ni jamanadenw wulila u kama k'u bɔ u place la u bɛ wuli u bɛ ɲangini bi an kan. Moi je pense que mais ça yɛrɛ o kuma min fɔ i b'a ye o ɲɛnabɔli ma ko la parce que e ye 2020 mun fɔ hali ni ye 2018 ta la crise post-électorale kɔfɛ tagama fɛn fɛn kɛra CEDEAO ye laɲini fɛn fɛn kɛ Mali ma 2018 ta kɔfɛ CEDEAO ko kalata wɛrɛ kana kɛ ka sɔrɔ an ma kalata sɛbɛnw voilà mais an ma kalata sariyaw falen o ma kɛ mais baara jumɛn kɛra o kelen na o dɔ falen na donc n'o ma falen an bɛ taa kalata la Sori Ibrahima Diallo bi an bɛ mun kɛ yanni kalo tile 12 décembre kalo tile 12 o min na CEDEAO kan ka jɛrɛ kɛ tuguni an kan ka mun kɛ joona joona walasa sanction ta o kana wara ani minnu bɛ olu ka wuli an bɛ tour de table kɔ kan ka bɔ nin kuma kɔnɔ. Très simple Kaba. Porte de sortie dira Amma. Ministre des Affaires étrangères B, c'est qu'à faut Katabala. Parce que en sanction même si elles ont été prises de façon injuste, porte de sortie d'Odira, c'est qu'à faut Katabala. En Kananina, en Mounoubert, Jimana Marabagao, ou Kouka Ferrou ta Telia Kono. Parce que ce qu'on constate aujourd'hui, c'est la mort programmée de la CEDEAO. Anya ye tout récemment Niger. Population willa, mais kana lemba nya fina. Population willa ko basun kataka boy. Ka sababu ke mimbe ka ke frafina bi. Janfa de do. Burkina population be minabi. A besida ka action di. Mali kono amba kono. Anya nka wuli ka joke. Dunte menuna a besida ka bisi basawi. Donc anka si ka fota bala. Parce que sanction tara mogodo sanctionné na mogodo touraye. O b'a yira k'a fɔ hali bi c'est k'a fɔ porte o dayɛlɛlen bɛ an ye mɔgɔ kelen tɛ se ka bolo i kɛlɛna an filɛ wagati comme sisan o kɔni o ye wulibali ye donc an ka fɛɛrɛ tigɛ an ka sigi k'a fɔ ta ba la an bɛ se ka minnu kɛ ka avancée minnu kɛ dans le cadre de l'organisation des élections comme o de y'u ka problème ye an bɛ se ka min kɛ o ka hali n'an ma se k'a sigi sen kan baara dɔw ka daminɛ ka avancée dɔw kɛ k'a yira u la bon vraiment condition dɔw réunilen don pour que an ka se ka taa don nalenw na baara ka sigi sen kan yani aw ka don fɔlenw cɛ. Basaro an bɛ mun kɛ joona joona yanni kalo 12. Issa ne ni maliyɛnw mɔgɔ caman tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min na o ye an yɛrɛ cogoyaw ye o ye jumɛn ye on est trop fataliste. En fait maliyɛn limaniyalen don kojugu ni ko kɛra an bɛ ɲinɛ an yɛrɛ kɔ an b'a bin mɔgɔ wɛrɛ kan i b'a sɔrɔ i ka fili an t'an yɛrɛ ka fili ye an t'an yɛrɛ ka fili an bɛ mɔgɔ wɛrɛ ka fili ni o tɛ i b'a sɔrɔ an b'a tulu da ko n'an ye duwawu kɛ n'a fɛn n'a bɛ ɲɛnabɔ munale o de ye maliyɛn ka problème ye ne tɛ Faransi jate Issa ne tɛ CEDEAO jate ne bɛ Mali jate n y'a fɔ ni plateau kelen kan n'an bɛ crise min na mun na ni crise ye n'an yɛrɛ y'a sigi k'an miiri sisan ka crisew ju lajɛ k'a ye anw yɛrɛ de ka foutu de y'a caman ye comment on appelle Jangné ye jumɛn de fɔ il a parlé ko wari minnu bɛ soɲɛ jamana kɔnɔ est-ce que wari soɲɛ dɔ bɛ jamana kɔnɔ où la justice ne s'est pas planchée ka sariya bɔ a kama wa mun na justice t'a appliqué est-ce que o ye CEDEAO nɔ ye wa donc an yɛrɛ ka baara kelenw ni o bɛ na ni gɛlɛya an ka jamana kɔnɔ an bɛ fɛ mɔgɔ wɛrɛ de ni mɔgɔ wɛrɛ interview na ko mun na ko y'i da don a la Burkina fɔra yan Burkina fagali laban min kɛra jateminɛ ye mun de yira surasi minnu bɛ a zone na ko u ka balo banna dɔgɔkun 2 yi sa u ka ɲɛmɔgɔ dɛsɛra ka balo bila ka taga d'u ma f'u bɛ chasse de kɛ pour k'u yɛrɛ balo o ye Faransi nɔ ye wa o ye CEDEAO nɔ ye wa Issa a fɔra diɲɛ bɛɛ ye ko en termes de diplomatie la Issa bɛɛ b'i ka intérêt de ɲini diɲɛ kɔnɔ yan an ye Américains ye u ye diɲɛ bɛɛ tugu ka taa Iraki kɛlɛ nkalon kan Faransi diɲɛ bɛɛ tugu a kɔ ka taa Libi kɛlɛ nkalon kan Russie crime minɛ ka fara yɛrɛ kan nkalon kan Chine bɛ ka comment on appelle Shanghai
Djakouya, Kado Pekenga, Dafé, Galonga. Les questions diplomatiques, c'est des questions d'intérêt national. On y est follow. Nous sommes les principaux fautifs à mes situations minales. En 2012, Galon de Madame Soumel, la cause de l'électricité, c'est là où on pourrait en sanctionner. Mais Johnny a l'électricité à la Rahina. Johnny a l'électricité, car faut qu'on se mette l'électricité. Mani Soumela qui a dos. Mais bien, on va encore cadre de ça, nous pour de non. Nous les femmes fuient en avant les ça. Comment ben, on cherche des bouquets émissaires pour justifier notre propre faute, notre propre erreur. Isa, on a foutu, on a erreur. Isa, comment ben, malin erreur nous le faut. On a néré, on a sigi follow. Quand si t'as mis, ni queen, on a jamais avec gela mi kono. On follow la responsabilité du béni à kono. Mais Bazaro n'a même fait un beau kono et c'est là où il barandola. On a qu'à tout on note que mais est-ce que au final ego jate. Ame go de jate. Bon Bazaro me bosse tamba dima. Eh ben fois ame fait un botu go. Sauf que non. Ce que je veux juste comprendre. Quand tu entends les critiques, il va y avoir des bébés qui se posent la question malien qui a foutu du béni avec Nicolas. Comment t'as Francis est accusé? Comment t'as Sirao est accusé? Sinon, on va Gerendandala, ni bien France la ligne. Mais on y regarde la ligne du Ménini. Comme je l'ai dit, ça, les questions de diplomatie, les questions d'intérêt national. Si on n'a pas de projet, mettons-vous ça au canon. C'est aussi simple que ça. Ame Bochugodi, Anganga Munga, Jona, CDAO Taina, Walma, Eka la ligne, Anga CDAO et Rakonina for Mokachanga for Chugomi. Basoro Moufo, chacun une part de responsabilité là-dedans. En autorité ou Nobala, CDAO Nobala. Sinon, nous sommes 600. Amou faux, en nous sommes en beau fenefo. Mais nous faisons nous sommes en beau fenefo. Maintenant, en Kokamanga descend à tout nabi. Est-ce que vous avez dit Ewa? Aka descend à tout mais ne peut pas courir. Voilà, à tout 600. Maintenant, ce que nos autorités disent, en be fait un beau insécurité kono. En be gelamu namba kono lakana balap sans fait. En be fait un beau kono, namboro kono ameni barenga. Mais au bien faire mon isa, n'y a pas beaucoup au lieu maintenant, Ali Bibina n'y a attaqué la guerre. C'est là où on faut. Manaro Bisuko kuma donne à faux. On me le souhaite les travaux et Nations Unies. Au kuma Bessena. Voilà, comme il y a qui l'ont téganina. Mais sur les Ibega là, est-ce que vous ferez Ibega à Demagani? Mais à ma Farouka, Ibega. Voilà, mais à Tété Renani, dans les pays du Limo, quand on a fait un Kelemnake Malika, Malik Kilintesi. Donc on a fait un Ake, ça veut dire que tourisme Kelemano. Yafum. Maintenant, an ka autorité ka par bala ina fo mun gara Burkina on ɲɔgɔnna ma kan an ka mɔgɔ sɔrɔ sugu ma sa ma ko faransi bɛ di d'u ma mais an ka jamana ninnu lamiligini ninnu na i b'a jate minɛ dɛ a ɲɛmɔgɔ yɛrɛ dɛ u tɛ marako juguya de kɛra an ta la o de y'an se nin gɛlɛya kɔnɔ bon o marako juguya min y'an se o gɛlɛya kɔnɔ CEDEAO yɛrɛ CEDEAO de y'an dege o marako juguya ayi o marako juguya CEDEAO kan k'an dɛmɛ k'o kɛlɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ni mɔgɔ bɛ fɛ k'u ka destin ta en main à partir du moment aw ko ko o tɛ k'olu tigi ta mais est-ce que o tɛ kɛ ingérence ye est-ce que o tɛ kɛ ingérence ye mais ingérence dɔ tɛ ka kalata date imposer an kunna an ko ko an bɛ fɛ gɛlɛya min b'an kan waati sinon CEDEAO tɛ kalata imposer mɔgɔ kan mais mun de nana ni crise ye Isa marako juguya de y'an se crise ma o ou bien mais CEDEAO de bɛ ka marako juguya kɛlɛ CEDEAO kan ka u ka protocole additif la a yirala k'a fɔ protocole de bonne gouvernance la CEDEAO kan ka jateminɛ de kɛ jamana mun kɔnɔ ni jungo juguya ni marako juguya bɛ mun na Isa u t'olu fɛnɛ kɛlɛ kɛ maintenant an bɛ bɔ nin kɔnɔ cogoya min na i b'a dɔn Isa CEDEAO k'a to Maliens mana mun décider c'est que les Maliens vont décider an ka autorités mana mun décider k'an ka to o sira fɛ ni jamana kɔnɔ la tɔndenya nafa ye jumɛn ye sisan tɔndenya nafa ye min ye c'est vrai bibi na tɔndenya nafa tɛ dɔwɛrɛ n'an bɛ gɛrɛntɛ kɔnɔ u k'an dɛmɛ mais n'an bɛ gɛrɛntɛ kɔnɔ mais ka tɔn sariyaw fana bonya an bɛ tɔn sariyaw bonya a sariya bonya dɔ tɛ dɔwɛrɛ ye Isa bibi na gɛlɛya b'an kan u k'an dɛmɛ an ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ mais n'u tɛ se k'an dɛmɛ o gɛlɛya kɔnɔ u k'an to yen an bɛ se ka taa sira min fɛ sira jɛlen an ka ɲɛmɔgɔw fana ka baara kɛ tiɲɛ kan mun bɛ se ka kɛ u k'o fɔ mun tɛ se ka kɛ u k'o fɔ o la an bɛ bɔ nin kɔnɔ donc ne bolo siraw kan ka Mali de dɛmɛ bi malidenw de b'u ka gɛlɛya dɔn mɔgɔ tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ k'a fɔ k'i bɛna an ka gɛlɛya fɔ an ye k'a bɔcogo fɔ an ɲɛna mɔgɔ bɛ taa expert minnu ɲini ka na k'u kana Mali gɛlɛya fɔ u t'a dɔn voilà an bɛ bɔ cogo di ok Isa an bɛ bɔ cogo di je pense que o de bɛ ka ɲɛɲini sisan o tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ taa assise la assise voilà je pense voilà an da bila so ma et maintenant un petit retour en arrière bɛɛ kan ka jalaki nin ko in na an ka dirigeant ka responsabilité b'a la anw yɛrɛ mun ye maliyɛnw ye an fɛnɛ an ka responsabilité b'a la kuma dɔ fara plateau in kan yan nɔ ko toujours an b'a essayer ka mɔgɔw kɛ bouc émissaire o tɛ dɔwɛrɛ an b'an ka jalaki ta k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ de nɔ don k'a sɔrɔ anw yɛrɛ tɛ effectivement nin ko in kɔnɔna la n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ko
ni san laban ninnu na dirigeant minnu nana an kunna sariya camanba de bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna la u ye mun sɔsɔ. Bon maintenant moi la question que je me pose je reviens toujours au texte. CEDEAO ye mun de fɔ a ka sɛbɛn kɔnɔna la. CEDEAO ko ni jamana ninnu kɔnɔna la ni jamana fɛn fɛn bɛ CEDEAO kɔnɔna la an ye ni sariya minnu bila en place n'i y'a sɔsɔ i bɛ ɲangi. Bon Issa, moi ce que je ne comprends pas c'est que à chaque fois que ni CEDEAO bɛ sanction ta jamana kama u b'a ta dɔrɔn de ni démocratie rupture kɛra o tɛ dɔwɛrɛ ye bɛɛ fanga n'o jɔra dɔrɔn o wagati de olu bɛ ye u bɛ wuli u b'u ka sanction ta mais est-ce que bonne gouvernance mun bɛ fɔ ni o bonne gouvernance n'a tɛ ka appliquer a ɲɛ ma parce que Bassaro y'a da don kuma dɔ la a ko est-ce que texte tɛ Mali bolo minnu bɛ dunko juguya marako juguya mun bɛ kɛlɛ olu caman b'an bolo yan nɔ. n'anw dɛsɛra anw bɛ fɛ mɔgɔ wɛrɛ k'a k'anw place la cogo di. non n bɛna nin kuma ye o c'est-à-dire que Mali texte kɔnɔ ani CEDEAO texte contradiction t'u ni ɲɔgɔn cɛ o a bɛɛ ye kelen ye parce que traité minnu bɛ yen nɔ c'est traité la an ka constitution i y'a fɛ u man ka ɲɔgɔn sɔsɔ sariya b'o de fɔ donc Mali kɔnɔna la a fɔra ko séparation des pouvoirs bɛ yen nɔ exécutif judiciaire ani législatif mais est-ce que en réalité texte minnu a application est-ce que a bɛ kɛ a ɲɛ ma wa. Cour constitutionnelle de bɛ na ka na ka élection vote minnu bɛ ka proclamation kɛ mais Cour constitutionnelle mɔgɔw u bɛ nommé cogo di jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ko jamana ɲɛmɔgɔw bɛ saba ta assemblée président o bɛ saba ta conseil supérieur de la magistrature ko bɛ saba ta mais tout ça là ça revient à qui c'est le chef de l'État jamana ɲɛmɔgɔ de bɛ nin bɛɛ sigi bon jamana ɲɛmɔgɔ bɛ sigi cogo mais k'e bila baara la ko e bɛ taa fɛn kɛ mun tɛ taa o dimi sira fɛ donc il faut arrêter CEDEAO sigilen ɲɛ bɛ o bɛɛ la CEDEAO b'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ profiter sariya kisɛ fɛ. CEDEAO gosi bi kosɛbɛ. non aw ye bɛn k'an ka CEDEAO kan. non CEDEAO gosili tɛ moi je pense que ni CEDEAO bɛ fɛ a ka crédibilité ka k'a la vraiment on sait lire entre les lignes olu de nin texte ninnu élaboré anw m'a imposé u kunna o ye ɲɔgɔn ye kɔnɔna la Yaya Jammeh ninnu Blaise Compaoré Alpha Oumar Konaré olu le protocole additif min b'an bolo olu o tigiw yɛrɛ tilala ka mɛn fanga la. exactement bon aw bɛ se k'o sariya kisɛw bila n'a y'aw ja don min na aw b'a violer ni o sariya kisɛ minnu bɛ CEDEAO kɔnɔna la ni ani an ka jamanaw sariya kisɛ bɛɛ bɛ taga ɲɔgɔn fɛ ni o violer la aw tɛ wuli aw tɛ kuma mais ni rupture donna démocratie la dɔrɔn a bɛ wuli a bɛ sanction ta. Bazaro e tun bɛ fɛ k'i lamaga sori ka mɔgɔw contané don bi dɛ. n bɛ kuma min fɔ. hali kuma caman tɛ sɔrɔ i bolo bi. n bɛ kuma min fɔ pour que ka bɔ kuma dɔ jumɛn ye. comme je l'ai dit encore an ka sabali ka mɔgɔw réaccuser. Moi, je me souviens, il y a quelques années de cela, Guillaume Sorotou de la affaire là, ils ont saisi la Cour africaine de justice qui a tranché en défaveur de l'État ivoirien. Ivoirien, du moins des fois, qu'ils ne reconnaissent plus cette Cour. Et à la fin, comment on appelle, Guinée, quand le président guinéen voulait aller au 3e mandat, c'est le commissaire Blagatara a dit je ne te reçois pas. Il n'a pas obéi. CEDEAO nɔ ye wa ye sa. mais mun na CEDEAO fana tɛ sanction bi o wagati la. fanga t'a la o wagati mun na sanction t'a dɔrɔn fanga t'a la. CEDEAO ka sanction non fanga tɛ u la parce que. mun na CEDEAO ma Alpha ka biens gelé mun na CEDEAO ma Alpha bali ka voyager o wagati Alpha m'a ka bazin joli o wagati kɛra Bamakɔ yan. non moi ce que je veux que tu comprennes ça c'est CEDEAO ils essaient d'appliquer au fait leur texte mais pour les mis applicabilité c'est ce qui pose aujourd'hui énormément de problèmes parce que ton est donc en fait. Mais n'est pas problème de ça. N'est pas problème ni. CEDEAO est petit. Mali histoire kono, Mali crise kono. CEDEAO c'est gagné bon. CEDEAO c'est gagné. Moi je l'ai n'a faut payer ni mo boroger ça. Mo die domodo. Ni justice a c'est sur jamana kono. Un mec gela kemeni mwana abe ban pe. Aywa ambe bon dossier kono ambe do anga dossier flana kono kabi do ko temene mi Hussein Amion Gindo ye alebe ka kule kambo ko mado kumbe ka aleta yoy katana ye ko wako abe jalaki bin kosobe jamana marabaga kan kerengerene yala ko surati nyemko ni politique mo ko munu nolu kelen do ku bolo di nyoma bibina nga gele akera minye ko ina o ye ka fo Mali kuna fo ndila ka dogo min sera ka kuna fo ni soro pulo ereda bela jelen ko ne kuna fo ni me ko kan radio ka jangine iye pulo ka ko ngi chugudi bon isa ne ay to mina na soro aya fo to mina na kerati tena manga ke be bo condamné mo be ka fo ko feretiketon o nyemgo ou bien feretikemo ne parti politique nyemgo il faut ka tase parti politique barakelo ma ka fo kibe dangaro logo fotanu wa ketala parce que ala kuma mbore ira donc wakati la baina cadre de concertation nyemgo kuma chara cliflana mais nous au konino tient la
mɔgɔ tɛ jɛ n'o ye jamana kɔnɔ sabula a ye mun fɔ a ka communiqué la jeli dɔw de bɔnna pour que an bɛ kuma min kɛ bi démocratie kɔnɔna la o ka se ka kɛ mais o kɔfɛ jalaki caman bɛ se ka sɔrɔ ko in na parce que Pulo yɛrɛ a ka kumaw la i n'a fɔ i ye min fɔ kɔkan kumasow la k'a fɔ ko dalilu b'ale bolo dalilu minnu bɛ yen k'a fɔ maa caman sɔrɔla k'a ɲɛfɔ ale k'u bɛ fɛ ko k'ale minɛ donc maintenant a bɛ ɲini a fɛ de a ka taa a lase fanga ma o fana mɛnna ka sɔrɔ o fana ma se fanga ma a ma plainte don voilà ma plainte don kunun de an ye kibaruya kunun de yɛrɛ a ye kibaruya di k'a fɔ k'a ye plainte ladon yan'o yɛrɛ cɛ ministre yɛrɛ yamaruya di procureur ma ko ka enquête k'a dayɛlɛ moi je pense que nin ko in bɛ cogo min na mɔgɔ si man ka bali ka fɔta la mais nin bɛ cogo min na kiiri kan ka baara kɛ fo ka se a dan na kiiri ka baara ye ka se a dan na parce que dɔw yɛrɛ tɛ an y'a ye don tɛmɛnen na mɔgɔ minnu bɛ Guara la Mali la est ce que olu ka kiiri bɛ taa dan na Mali kɔnɔ bon ne bolo a kan ka se a dan na parce que minnu bɛ bi ni Mali kura ko bɛ fɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw ninnu bɛɛ de kan ka bɔ a la parce que n'i y'a jateminɛ don tɛmɛnen na sida cɛ Ala ka ɲinɛ a la a nana faga fo Bamakɔ ani donc c'est pratique la wagati dɔ bɛ se a ka jɔ donc enquête bɛ kɛ prévu minnu b'a bolo a ko yɛrɛ ko ten k'a y'o prévu k'a y'o lase k'o da plainte kɛ ka taa n'o ye ne bolo baara ka kɛ mun ye o ka fɔ bɛɛ ka bɔ a kalama bɛɛ kana dogo mɔgɔ la. Bon, Kaba, moi je me suis intéressé un peu à ce dossier-là, mais malheureusement que j'ai cherché en vain. Mɔgɔ min yɛrɛ ko ko dan tun bɛna kari ale ka hakɛ la walima a ka bunadamadenya la parce que kuma in an y'a mɛn je crois bien vendredi mais ko yɛrɛ sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ alamisa a kɛra mais kunnafoni dira ale yɛrɛ fɛ juma wulada fɛ kɛnɛma radio dɔw de ma radio minnu yɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ Kaba ne ma min faamuya a ka kuma kɔnɔna la jamana kɔnɔden fɛn o fɛn k'a fɔ i bɛ yen i sogina an ye dɔw ye yan u y'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ ka taa turu cɛ a ka so dɔrɔn a bɛ sanfɛ du kɔnɔmana la n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ commissariat min ka sɔrɔ la a y'o polisisow wele ko commissaire informé o teliya la polisiw sera ale ka so foyi tun tɛ yen bon i y'a ye k'a fɔ dan bɛna kari la i ma taa fanga sosi la i ka ciden ma se i ka damakasi ma se kiiriso o fana ma kɛ i jɔ fɔlɔ ka kunnafoni di kɛnɛma radio sow de ma ka tila ka na ministre o ka bɔ ka procureur interpeller fɛrɛ ka ɲini i ka ko la min kɛlen don a tiɲɛ ka banke a ye ne dabaliya ban a ye ne sigasɛga don ne la a ka ko kɛcogo la parce que n'i dari i yɛrɛ la ka fɔ ne ye jama ɲɛmɔgɔ de démocratie n'o jama fanga ye a ye ne yamaruya ka nin kɛ i ma fɛn fɔ e yɛrɛ bolo min bɛ dankari fanga la walima min bɛ dankari i yɛrɛ ka kɛwale la mais n'a kun dogolen don fɔlɔ a bɛ tagama ka taa kiiri la cogo di police la cogo di ale yɛrɛ de taara yɛrɛ ladogo a y'a yɛrɛ labɔ mun de kɛra la bi fanga tigilamɔgɔw b'a dɔn ale bɛ yɔrɔ min bi u b'a dɔn hali a dogoniw b'a dɔn ne ma min faamuya dɔrɔn mɔgɔ i ka da i ka fanga tigila ale siranna mun ye a ma laban olu de bolo nin i y'a ye k'a fɔ dankari kelen b'i la i ma taa commissariat la i ma taa brigade de gendarmerie la i ma taa tribunal la i ma taa yɔrɔ si min bɛ kun ka i y'a fɔ kɛnɛma radio sow de kunnafonidilaw yɛrɛ wulila i ka jamana kɔnɔ ka wuli ka s'i ma i ni danaya b'i ni mɔgɔ minnu yɛrɛ cɛ i ma sɔn ka kuma o kuma il avait un besoin de communication ou bien mun de don. ayiwa an bɛ segin ka na Bazaro y'a ye cogo di. Isa ɲininkali tomi caman bɛ ko in kɔnɔ ɲininkali tomi caman bɛ ko in kɔnɔ ka da kan yan'a ka kuma kɛnɛma radio sow fɛ a yɛrɛ de sɛbɛnni kɛ k'a bila bɔlɔlɔsiraw kan k'a jira ko mɔgɔ dɔ tun bɛ fɛ ka dankari kɛ a n'a ka denbaya bɛɛ a y'o de fɔ k'a n'a ka denbaya bɛɛ la ɲininkali tomi bɛ yɔrɔ jumɛn o ye le pourquoi c'est vrai que ni an ye jamana in lajɛ an b'a ye waati tɛmɛnen na ninnu ɲɔgɔnnaw delila ka kɛ kuma dɔw la mɔgɔ dɔw minɛna dugu kɔnɔna la hakili bɛ Kilemana par exemple Kilema a été arrêté comme on l'appelle en pleine circulation olu coup de la kɛ mais sauf que ale bɛ statut min na bi ne ka faamuya la a tɛ dogoli kun bɔ a tɛ bolili kun bɔ Yirimajɔ là où il habite commissariat man jan a la a tun bɛ se ka wuli ka se commissariat la ka taa preuve minnu ni a y'o di justice ma kunun a ka plainte senfɛ contre X a yɛrɛ ye min fɔ n'a tun taara prévu k'a jira. ni 13e arrondissement mɔgɔw de ye munumunu a da fɛ dɛ. n y'o de f'i ye a ka statut bɛ yɔrɔ min na. o la i bɛ taa yen nɔ cogo di. non ale ka statut bɛ yɔrɔ min na bi a ka statut bɛ yɔrɔ min na bi a mana taa yɔrɔ o yɔrɔ pour dire voici l'information c'est-à-dire nin ye kunnafoniya ne ye min sɔrɔ qui fait atteinte à ma vie
Issa, vous berez là. Donc, mais il faut non, j'ai dit, on a tout comme d'amener du mal, mais non, à la justice, d'éclairer, en fait, cette situation. Alors, le prévu t'aiderait peut-être, moi, nous y a la coulaphonia, parce qu'il y a des fois, la coulaphonia, il y a Iboula, c'est que Doré sort là, qui la coulaphonia. Donc, la coulaphonia, on est prévu, me dit, justement, juste votre coup de fenêtre, Koulou Mininga, élément de prévu, ou blaka, faut, ployer, quand vous me faites terminer. Donc, c'est aussi simple que ça. Mais sauf que, à côté de tout le monde, parce que ni statut de Soroïsa, Boulimay, il a tout mis. Non, pourquoi ça va quoi, ça, le statut de Soro, Boulimay, il a tout mis. Tout le monde, il a tout mis. Moi, ni be tchaka, faut y tchawale. Ni be tchaka, faut y tchawale. Donc, tchawale, crotte, katido. Mais be teka critique, la mort fait. Ni kiriko kabi, ni kilo kabi mine ne bolo ki jelendo ibi yire di kirima ate boli kumo Boubé, je n'ai aucun lien avec lui, m'a délégué à participer avec les télés. Ça, il faut reconnaître. Il avait la possibilité de fuir. Il ne l'a jamais fait. Il ne l'a jamais fait. Au moins, il faut reconnaître cela. Ma femme, moi, il y a d'autres qui ont essayé à plusieurs tentatives. Je crois que moi, mon Dalemika Djamana, là, Ibika Dega Djamana, Kirit, qui la là, nous, le principe judiciaire, policier, là, gendarme, là, Tata Sefo, tribunal. Donc, nous, nous allons comme plein de l'État, à travers le ministre, qui a instruit au procureur d'enquêter sur la chose. Oui, plein de on va dire comme ça. Le procureur qui auto-saisit l'information là. Comme à RFN plein de contre X, maintenant nous espérons que à Kanaké en courir quoi. On a l'habitude de voir dans le pays. Bon, et tour de tableau qui era effectivement Ningali do Bénin par rapport à cette situation. Et Nimanya Kafoko, il est Tonya Mogodi. Et de surcroît, Kodem ko fait alliance Djiakura. On fait encore faire cadre d'échange voilà, en exercice. Exactement. Donc, il y a une tonne de Niamogoye. Ah oui, la Djabake, par la culture de la Kakumachama, au Kabé fait transition, a réussi, mais au fait là, t'es Kodoye. Oh, donc, au Hukumu Kornala, ni Jamanadoum Balaka et Bololo Sirauka. Il a faut Basaro a fait Chugomna. Ko Dobe fait, ka Edamis. Ko parce que ko Ebeka Kuma Mounufo. Ko otegata ulu jimi sira fe donc ko be fera liberté d'expression ni malien de juru bona wala ka soro donc ko be fait ka edad donc au kera le lendemain parce que au kera vendredi ou la fête si je ne me trompe pas donc il ko kera ko il a essayé que mine jeudi chauffeur quel donc pour moi c'est un peu approximatif oui quel est flana et nere be de la pour je suis en contact avec pas mal d'hommes politiques. D'habitude, ni ma soro a bien rappelé. Mais nous couillons qu'elle est, mais à Wole clé, ça va. Avec le premier gars. Au coffre, pas la mission car. Au coffre, à Bolé, kata interview de RFI. Moi, ça, je n'ai pas compris. Bon, il est libre de faire ce qu'il veut. Mais, Ega Djamana Medjaou. Bewila beko a tier la ni dame fera kari puloga ambe wuli kanjo parce que c'est parce que isa ka ojim flena be kuma tama fo mo tama fela te mais aminene mo tama bora ka fo non et ils estiment que bien est keraka parce que ça c'est des questions de principe on ko no be fe o ga damine de antena jeli oyi bon am mo tira wuli ko kelete ne rakli bala émission no fait en cours ngo no soro réellement pulo ni ugo ku be timine de ngo ibulu wuli ikataka igati idama kasi pour si sola ou be wuli kata tribunal kata plainte parce que il nyamo di il jamana dengi donc il s'adi il kala kana akanga sabati donc au coffre ne borane tara RFI kata kuma chama fo et le lendemain il en a tourné go ko no ki sikana kati gaso kini ministre kuma na ministre de la sécurité et go ko mo me fera e minute là hein c'est la tout ça va circulation man te ko dey ka ka pegam na ba ko ministre be pegam il comprend be pegam non mais ni ko état awo de fo parce que akelu no ka frontière fangay akelu no tege nyesi oluma yi RFI ka yi tege nyesi clairement ala yere ka publication na akelu ki tege nyesi ku be fega aller daminer parce que ale be ka kuma mun fo o mandu donc ni ko eni
au ministre John donc mana mun bɛ lakana sabati ko ko non ko e ka tika so k'a bɛ ka lakana sabati donc vraiment moi je pense qu'il y a matière à se poser des questions bon au kɔfɛ il a fallu aussi que ministre ka so ka instruction bila ka taa procureur fɛ yen ko procureur ka enquête dayɛlɛ nin ko in kama ko parce que k'ale ni kuma mɛn k'a fɔ ko jamanaden dɔ bɛ yen nɔ surtout responsable politique dɔ k'a fɔra k'u tun bɛ fɛ k'a minɛ donc k'a bɛ fɛ k'a dɔn ko in kɛra cogo min na ko enquête ka dayɛlɛ ce n'est qu'après ça que Polo taara ka taa plainte don donc vraiment moi je reste dubitatif m'a fɔ k'a ye nkalon tigɛ dɛ. ayiwa an b'a bila o kan an tɛ se k'a kɔrɔkɛ an tɛ se k'a ye. voilà donc ɲininkali caman bɛ yen. ayiwa an b'a bila o kan ayiwa an y'a ye k'a fɔ sigikafɔ kan ka dayɛlɛ normalement ntɛnɛn nata nka halisa mɔgɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka a ko bɛ cogoya minnu na basaro n b'a daminɛ la e bolo sigikafɔ in a bɛ daminɛ i n'a fɔ a fɔra cogo min na ntɛnɛn don e ɲɛ bɛ ɲɛ la sigikafɔ ka daminɛ wa. Isa ne ɲɛ tɛ ɲɛ la min ma taa bɛ reporter ɲɛ tɛ o ɲɛ la parce que le gouvernement est engagé à ce que sigikafɔ in ka kɛ kunu transition ɲɛma. Il est, comme on dit souvent, il est rentré dans la danse, même si nous estimons que c'est un peu tard au fait souvent. Exactement, mais cadre des partis politiques pour la réussite de la transition, il faut présenter que l'opposition à la transition. Mais sauf qu'il pense que le Premier ministre a été positionné, même si tout n'a pas fait par rapport aux défauts, à la conclusion par rapport à la barre au donc moi je ne vois pas comment même à reporter. Maintenant, non, sur le cadre d'échange, ni de la ni de quand même fait à participer, mais aïe à tout, peut-être que on a tenu référence ou on a fait nos jatimine. Peut-être que on a format. Non, ni format et ça format on s'est rediscuté tout nous parce que nous quand on a assis fait baran beke ou loubé ils sont en train de travailler là-dessus depuis comment on appelle des semaines. Donc bien c'est encore par rapport comment on appelle aux assises. Même si j'ai un peu des réserves. Ça c'est naturellement malien. Mali là parce que ça n'est Denis participé. Denis n'a qu'est-ce que j'ai vu et c'est la même chose. Mais on va demander aux partis politiques qui ont accepté de participer. Nous et c'est les mêmes têtes qui vont se retrouver. Denis ne participera à la commune de la commune 2. Ni tu crois pas Borola. À quoi qu'on a ton et à la parti politique. Motiki dɔ b'a kɛrɛfɛ ko a denmuso ye ko parti ko mɔgɔ fila bila ka na o mɔgɔ fila ye ale n'a denmuso de nana donc c'est pour dire souvent mot de fɔ isa yanni an ka taa baga mɔgɔ wɛrɛw ma an yɛrɛ ka problème fanba bɛ an yɛrɛ ka baaraw kɛcogo ye n'i ye mangara wele ko mangara i ka sigida la maa ɲɛnama fila ɲini pour ka nin baara in kɛ ni wari b'a la mangara b'a daminɛ a yɛrɛ dɔgɔnin b'a yɛrɛ n'a den exactement a ka préciser ko misali don non misali non mais sauf que au fait malien ka baara fanba de tant qu'il y a quelque chose à gagner, on te haklina ko jatemine. Metani mogomi, ati bena haklina jumene défendu. Non, en metadron war mesro akola. Et ibita war di mogore jume magatene yere na goro mogoka. Voici le truc. Al n'a pas contribué débat là. Non, mais Issa, mais à 2 ou 3 jours à minge assise là. Ne ma tchoroba na denye ka ali ningali kelen poser ka fait kelenta. Mais on a bordeaux c'est va une fois. Mais là c'est vérifié ça. Quand on a des musos, je dis bon voici le truc du Mali. Donc je pense que le choix des hommes, c'est-à-dire assise nous là, est très important parce que abato hakla nous quand on a discuté, nous y malikoui, nous me ko kalama, nous ma isorudo, ame gela nous kono, nous ma a gela ou judo. Min te ka taa mɔgɔ wɛrɛ accusé ka mɔgɔ wɛrɛ kɛ bouge misiri an ka gɛlɛyaw la k'a yira ko an yɛrɛ nɔbɔ de b'an ka kow la sariyaw ka ta sariya minnu ni olu bɛ se ka appliquer et cour suprême président ni ma fili o don ka rentrée judiciaire o de fɔ ko ni politique mɔgɔw y'u senbɔ kiiri kow la k'a ka ca ala fɛ ko kiiri b'a sen sɔrɔ donc o baaraw ka waleya walasa jamana bɛ se ka bila arayi kan. c'est mɔgɔw kan ka wele kɛrɛnkɛrɛnnen la assise in kɛnɛ kan. n'o kɛra e bɛ sɔrɔ ka e ni comment on appelle i ka technicien kelen bɛ t'anw bɛɛ tɔgɔ la. munna assise in gɛlɛya b'a ko la munna mɔgɔw tɛ fɛ ka participer e bolo. bon ne ka jateminɛ la le premier ministre n'o ye Choguel Maïga il pose énormément de problèmes. Maintenant, mɔgɔw kan k'u yɛrɛ ɲininka pour quelle raison chef de l'état n'o ye transition ɲɛmɔgɔ ye ale yɛrɛ wulila ka kow ta k'i jɔ ɲɛfɛ walasa
an ka se ka avancer a m'o kɛ dɔwɛrɛ kama parce que cadre d'échange des partis politiques mun bɛ yen nɔ u ko depuis septembre ko u ye lettre ci Sogɛl ma malheureusement a ma jaabi d'u ma ils ont cherché à le rencontrer c'est vrai que quand le président Sogɛl nommé a ye tour kɛ a taara bɛɛ fɛ yen nɔ mais je pense que est-ce que n'a bɔra o tour in na a y'o mun kɛ ka taga foliw kɛ est-ce que an ka marabolo ɲɛma n'o ye Sogɛl est-ce que a tagara a ye voix dɔ emprunté voix min b'a yɛrɛ ka fɔ maliyɛnw kan ka fara ɲɔgɔn kan ça c'est une question que moi je me pose moi je pense que a bɛ acte fɛn fɛn poser quelque part ça pose problème parce que ale kan ka posture dɔ de ta o posture tɛ dɔwɛrɛ ye a k'i yɛrɛ bila fɛn dɔ sanfɛ il doit sortir de l'activisme activisme kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ni Sogɛl bɔra tout le temps i b'a ye a bɛ lagosi de la n'a ma fɔ ko dɔw bɛ fɛ ka transition in kɛ dɔw yɛrɛ bɛ fɛ ka dɔw bɛ transition contour la i n'a fɔ ka maliyɛn dɔ ta ka opposer dɔ la bon ni e ni minnu ye politique kɛ ɲɔgɔn fɛ aw bɛɛ tun bɛ gouvernement précédent na o parce que ne y'o de fɔ tout le temps n'i y'a ta 92 kana bila bi la on est tous comptables du bilan du Mali des 30 ans donc quelque part an bɛ transition kɔnɔ n'o ye furancɛla fanga ye an bɛ fɛ ka élection dɔ organiser gɛlɛya bɛ an ni diɲɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya b'an ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ ni e ma sira dɔ tagama walasa ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan e man ka kɛ o diviser-baga ye donc il faut pas avoir du mépris pour les autres o ye k'a essayer ka tɔw k'u masaya donc n'o bɛ politique mɔgɔ caman hakili la parce que transition in tɛna se ka kɛ ni politique mɔgɔw tɛ u lagosira cogo o cogo il faut que u jɔyɔrɔ ka sɔrɔ a kɔnɔna la donc que le premier ministre fasse preuve de retenue a ka essayer k'i gɛrɛ mɔgɔw la parce que Assimi bɛ k'o de sira tagama Assimi a compris que ni fara ɲɔgɔnya tɛ assise in a tɛna se ka kɛ ayiwa Janginɛ mun bɛ ka mɔgɔw bali ka fara ɲɔgɔn kan ka taa assise na ni bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan an ka jamana kɔnɔ ko sigikafɔ ye daminɛ bon isa politique kɛlɛ de bɛ yen sisan an kana ayi mais est-ce que o ma dépend premier ministre fana i n'a fɔ Youssouf y'a fɔ cogo min est-ce que premier ministre fana ma mɔgɔw tɔw ma bɔ a yɛrɛ awɔ mais an ka kuma dɔ bɛ an ka fa sunna quoi parce que n'i y'a ta k'a lajɛ minnu ni premier ministre bɛ ɲɔgɔn na bi an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a fanba bɛ yen bien vrai que u bɛɛ tɛmɛna IBK ka gouvernement fɛ mais i b'a sɔrɔ premier ministre bɔra la k'olu to a la donc maintenant i tɛ se ka mɔgɔw bɔ fanga la ka tila k'a fɔ k'i bɛ n'i sigi o nɔ la ko fɛn t'a la donc ne bolo ne ka faamu na dɛ politique kɛlɛ don et puis o fana kɔfɛ parce que n'i y'a jateminɛ minnu bɛ bi fan dɔ ninnu fɛ Sogɛl n'a ka an bɛ se k'a fɔ Sogɛl ni minnu ye kɛlɛ kɛ i b'a jateminɛ olu caman bɛ olu ma taa denni na minnu bɛ kan fan dɔ in fɛ i b'a ye k'a fɔ olu caman taara denni na. mais est-ce qu'il faut répéter les mêmes choses? Voilà ça veut dire que n'o de don k'a fɔ ko président de y'a lajɛ bi bi na ka se ka mɔgɔw wele pour que mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ne bolo président ma ka rôle la parce que fanga ye ɲɔgɔn dafa de n'a daɲɛna président de bɛ bi c'est lui l'arbitre ale bɛ se ka premier ministre bɔ yen donc ale de bɛ se ka fɛn caman kɛ bi bi na pour que mɔgɔw parce que n'i y'a ta k'a lajɛ premier ministre ta filɛ nin ye a bɛ se ka kɛ bi bi na c'est vrai mɔgɔ caman bɛ ka jigin a la k'a tɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn parce que ala ye kuma min fɔ Segu a bɛ se ka kɛ a digira maa caman na mais ministre mun bɛ yen bi ko yɛrɛ kan ka se ka i kasa jateminɛ o bɛ ka yala ka se ka kuma mɔgɔw fɛ ne bolo ce n'est pas une question de Sogɛl ou bien d'Assimi mais ne bolo nin ye Mali yɛrɛ de ka survie parce que minnu bɛ yen bi k'u tɛ taa n'u kelen kelen fɛn fɛn ɲininka hali kuma la u b'a f'i ye ko an ka kuma mais n'u ɲininka ko assise don u b'a fɔ ko ayi ko forme wɛrɛ mais n'i bolo n'i wulila k'i ka na kuma i fɛnɛ bɛ na i bɛ n'i ta fɔ o ka fisa politique de la chaise vide quoi. Sori Ibrahim Diallo. Non, bi débat kaba très sincèrement c'est la première fois ne yɛrɛ kunkolo ka lafiya kɔnɔ la parce que gɛlɛya minnu bɛ Mali kɔnɔ non ce n'est pas ça gɛlɛya minnu bɛ Mali kɔnɔ kaba an bɛɛ ye Mali gɛlɛya ye si dans cette histoire d'organisation des assises nationales ni problème b'a kɔnɔ politique ko problème dɔrɔn de b'a kɔnɔ en toute sincérité mais jɔnni fan fɛ an y'a ye conférence d'entente nationale labɛnna yan dɔw sɔnna ka don terrain kɔnɔ dɔw ma sɔn ka don terrain kɔnɔ Émeri b'a la an ye 2 semaines kɛ palais de la culture la a ta ka segin kɔnɔ dialogue national inclusif dɔw ma sɔn tout simplement assise min ni an bɛ a kuma la bi ni a sigili kɛlen bɛ an ma wajibi ye dɔw de bɛ yen parce que Sogɛl est premier ministre Sogɛl dans le temps a ma sɔn ka taa an ta la donc an fɛnɛ ka taa ta la kɛlɛ in bɛɛ bɛ politique donc a bɔra Maliko la sinon franchement parlant Sogɛl quand il est arrivé a donna premier ministre kɔrɔ bɛɛ kan ka bɛɛ ka mais au kɔfɛ est-ce que i n'a fɔ Youssouf y'a fɔ est-ce qu'il a continué mɛnale c'est-à-dire le problème c'est quoi au kɛlen kɔfɛ gouvernement sigira don min yɛrɛ ye gouvernement kɔnɔ certains ont pensé que en tant que je ne suis pas dans le gouvernement je ne peux pas être utile pour ce pays donc ka kɛlɛ ta ka ɲɛsin Sogɛl ni Assimi ma
ka ku tiɲɛ u bolo an bɛ politique ayiwa an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn wagati korona kosɛbɛ sori an bɛ foli di kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ foli ba di ka taa Bamusa Sisoko Jogolojo a bɛ an lamɛn wagati bɛɛ an b'a fo Fuseni Sisoko a bɛ k'an lamɛn fo Garantigibugu a b'a ka denbaya la an b'a fo Yuwaru radio Yuwaru mɔgɔw olu bɛ ka an lamɛn olu b'an ta walasa Yuwarukaw yɛrɛ ka an sɔrɔ a tɔgɔ ye ko radio Aba an bɛ Yuwaruka bɛɛ fo radio Aba tɔgɔ la a directeur ba Mohamed I Maïga an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn ka foli di Ibrahim Diko ma yan fo Kabala Hélène Kalambri an bɛ a fo madame Kalambri Hélène an bɛ a fo ka waleɲuman Ali Ɲantaw fana ye jamukan in kanubagaba ye an bɛ a fo Yatasa yan fo Segukaw fɛ yen nɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Sangata Almami Sangata ORTM na Yusuf Kampo ORTM na ninnu bɛɛ ye jamukan in kanubagaba ye Madu Jara Segu ORTM o baarakɛla kɔrɔ don supervision mɔgɔ kɔrɔ don a fana ye jamukan in kanubagaba ye ko fila bɛ yen olu in na balontan bɛ renouveau ni 13e arrondissement mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ Musabugu terrain na n'a fɔra i kɔ ko duman fɔra i kɔ filanan an bɛ kɔɲɔ la dimanche don an ka maa fila bɛ yen nɔ an ka waribontigi ni o ye Madundaw ye ka fara Sedundaw kan olu ka kɔɲɔ a bɛ kɛ Dramane Alu Kɔnɛ fɛ dimanche don o fana ye événement ba ye groupe renouveau la an b'aw fo ka waleɲuman dɔn Bintu Nafo bolo tun bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ la radio fan fɛ min ye Ousmane Togo ye ale tun bɛ réalisation na Dramane Kone Dak ale tun bɛ régie d'antenne na ka se ka nin jamukan in sɔrɔ aw b'a sɔrɔ su in na 1h30 wagati walima sini sɔgɔma 7h pile aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ nin jamukan kelen kan wa salam